Biye jumadon ye février kalo tile 20 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw aye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye furanjɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔ ye Général d'armée Assimi Goïta ale ye sɛbɛn dɔ sɔrɔ sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ sigikafɔba min kɛra awa min ye muso den ani denbaya olu ka lahalayaw Mali kɔnɔna na yan nɔ o kan ka ɲɛnabɔ cogoya min na awa sigikafɔba de kɛra o kan awa sɛbɛn in kɔni kun cɛra u ye sɛbɛn in fara ɲɔgɔn kan ka taa don jamanakuntigi bolo kunungo alamisa n'o bɛnna février kalo tile 19 ma san 2026. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye maa 9 minnu kun minɛna ka sababuya kɛ Imam Diko ale ka naliko kuma min fɔra ni u tun minɛna an ka finitigiw fɛ an ka aéroport de Senu o yɔrɔ o la a yirala k'a fɔ ko o maa 9 ninnu ye kannabila sɔrɔ kunungo alamisa n'o bɛnna février kalo tile 19 ma san 2026. Mali la yan nɔ min y'an ka marabolo min bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Menaka ale mara ɲɛma ayiwa a ye lɛtiri kɛ n'o ye bataki ye ka ɲɛsin min ye foroba baarakɛla dɔw ma minnu bɛ yen nɔ n'u kun kɛn bɛ ka u ka baarayɔrɔ bila nin wagati laban ninnu na min ye awa Menaka gouverneur de ko don ale min ye bataki ci février kalo tile 18 san 2026 bataki in kɔnɔ kumaw de b'a yira k'a fɔ ko a b'a ɲini foroba baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ sɔrɔ Menaka ale dugukolo sanfɛ k'u teliya joona kabi an b'a tumana u ka taa u ka baarayɔrɔw sɛgɛrɛ cikan in kɔni a cira nin baarakɛla ninnu de ma ka bɔ min ye Menaka ale marabolo ɲɛma yɔrɔ. Kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ ko an ka minisiri min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen bɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abilaye Diop ye ko kuma dɔw bɛ ka folofolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko min ye awa Mali y'a ka lasigiden lasigi ka taga Aligérikaw fɛ yen nɔ awa a jirala k'a fɔ kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye sabu minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw kunna ale y'a yira k'a fɔ ko Mali ka lasigiden si ma taa Aligérie jamana kan fɔlɔ awa a yamaruya ma bɔ Mali jamana ɲɛmaw yɔrɔ ko kunnafoni kɔni ka sɛbɛntiya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Mali ka lasigiden so ani a ka lasigiden min kun bɛ Aligérie kaba a bɔra yen nɔ a ma segin ka taa yen nɔ fɔlɔ. Mali jamana ka tɛmɛ ni a ka minisiriso min bɛ sɔrɔko ani nafoloko kunna ayiwa k'u ye laɲini dɔw bila sen kan laɲini min ni a daminɛna février kalo tile 16 a bɛ taa kuncɛ a tile 27 la nin kɔni ye awa Mali jamana filɛ nin ye a bɛna juru min ni awa n'a bɛ ɲini awa sugubulon na a bɛ fɔ min ma ko emprunt obligataire awa a yirala k'a fɔ ko ni juru min filɛ nin ye ni Mali jamana bi a nɔfɛ a bɛ se sefa wari miliyari 100 de ma awa min bɛna don magoɲɛciw dafɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ. A jirala k'a fɔ ko min ye sirabana ani min ye ɲɛnaminifɛn ye n'o ye dɔrɔgu ye olu kɛn bɛ ka dangarikɛ maaw la nin wagati laban ninnu na o de la ayiwa cɛkɛda min n'u k'a ma ko centre de médecine du sport min tɔgɔ dalen bɛ Lasinɛ Tarawele la ni bɛɛ b'a wele ko ambiance awa ale kɔni bɛ wulikajɔ la nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ani lakana bɛ kɛ yɔrɔ minnu na awa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di u ma min ye sirabana ale kɔlɔlɔ ani awa ɲɛnaminifɛn dɔrɔgu ale fana tali kɔlɔlɔ kan nin baara in kɛra kunungo alamisa février kalo tile 19 san 2026 ayiwa nin de bɛ dan sigi kɛ bi an ka kunnafoni sentelimanw na ani ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.